Akacha dɔgɔkun kelen ye bi bozodanka maaw badalabu kɔnɔna la dabu ye sunɔgɔtu ye sabula ji donna u kan wa hali ka u mago ɲɛ u bɛ o bɛɛ lajɛlen kɛ ji de kɔnɔna la iya komina an ka ale lamɛn. A ye degun min s'a ma an ka bugu u filɛ fɔ ji cɛmancɛ la an ka fɛn bɛɛ tiɲɛna asa an ka denmisɛnninw bɛ dalen don sumaya bolo. Tata Dambele ka fɔ la kabiri olu sigilen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na a ka ca san 50 ye u ma deli ka ni ɲɔgɔn ji ye mun ye tiɲɛni don u kun i n'a fɔ a bɛ lahala min na sisan. Tata Dambele. Ani ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ san 50 bɔ bi ji y'an ka so bɛɛ ben ɔ ji donna k'an mago bɛɛ sa so bɛɛ bena so min bena a ka ca so 15 ye a bɛɛ bena ne yɛrɛ ta jɛngɛ man kan ma bɛ fɔlɔ nka ji b'a kɔrɔ nka a ma bɛ fɔlɔ. Ji yɛrɛ ko jugu fɛ foyi tɛ se ka kɛ bozodanka na bi n'a ma kɛ ji o de kɔnɔna la hali ga o bɛɛ lajɛlen o bɛ kɛ ji la i n'a fɔ Jɛnɛba Kumare ale bɛ k'a ka tilela daga o sigi ji cɛla cogo min na an k'a lamɛn. Ji kɔni ye boso ta la mais ni kɔni tɛmɛna a da kan dɛ nka kɔni donna yɔrɔ t'an bolo ka taa ye an kɔni b'an ka tobiliw k'a la an bɛ fininɔgɔw k'a la an bɛ taama cɛla an bɛ don so kɔnɔ an kɛɲɛ ka fɛnw de yɛlɛ gabakuru sanfɛ alimɔriw yɛlɛ gabakuru sanfɛ n'an ka dalaw n'an dara sanfɛ ni sukura an bɛna ka na si a cɛra ne yɛrɛ kɔni bɛ ka tobili bɛ k'an bɛ ji bɛ sen datugu ne ye fɛnw layɛlɛ k'an ka tobiliw k'a sanfɛ. Bozodanga maaw kɔni olu dayirimɛ o bɛɛ lajɛlen o bɛ sɔrɔ mɔni de la walasa u ka dugu ɲama n'o ye Bazumana Kumare ye gɛlɛya min b'u kan bi walasa ka se ka jɛgɛ mɔ ale b'o ɲɛfɔ an ye. Nouveau dɔ bɛ yen ni jɛgɛ sera o ma an b'an ka dayirimɛ ɲini yira ka taa se a ka bɔ o nouveau ra nka n'a tɛmɛna nouveau kan kaban an b'an ka dayirimɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o bɛ ban donc foyi tɛ ka sɔrɔ o b'a sɔrɔ tu kɔnɔnaw ani lɛ kɔnɔnaw ani jɛgɛ yɛrɛ ma deli ka se yɔrɔ min na jɛgɛ bɛ taa yen o la jɛgɛ ta fan bɛ tunu bɛɛ la fo a ji ka tila ka commencer ka ja an bɛ baara kɛ hakɛ min na ka s'o ma. Baɲumankɛ tɔn bɛ yen n'o tɔgɔ ko Open Mali ni Canada lasigidenso ka dɛmɛ ye olu sera ka musakaw sɔrɔ ka na dɛmɛ don ni maa ninnu ma fo u sigiyɔrɔ la. Njayi Maimuna Jara an ka lamɛn ale ye Open Mali o ɲama ye. Musaka ninnu an ye kit non alimentaire b'a la dumuniw b'a la minnu tɛ dumuniw fana ye olu b'a la donc dumuni ninnu olu ye ɲɔbɔrɔw ni malobɔrɔw ani tulu ani macaroniw ani den dumuniw donc minnu tɛ non alimentaire ye olu ye baramaw bɛ se ka tobili kɛ minnu kɔnɔ ani dayɔrɔlakow dilanw ani dɛmɛw ani birifiniw ni fɛnw donc dɛmɛ ninnu ambassade du Canada de wari d'an ma pour que an ka se ka ni minɛnw san ka kɛ donc dɛmɛ ninnu wari bɛ u bɛ taga 12 millions ninnu hakɛya la. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an bɛ ba joliba de sanfɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Bozobugu Badalabugu o kɔni o maaw dabu ye bi nka sunɔgɔtu ye sabula ji a donn'u kan k'u mago bɛɛ sa wa olu yɛrɛ dayirimɛ o bɛ sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ mɔni de la ji caya kojugu fɛ jɛgɛw yɛrɛ kɛra wa o dayirimɛ yɛrɛ fana o dɛsɛlen don ka sɔrɔ bi i n'a fɔ an bɛ don min na ko bi Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.